Lameriki jamanadenw ka kan ka kuma kɛnɛ sigi min bɛna latɛmɛ cɛbɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la alamisadon na makɔnɔ, yaasa k'a dɔn ni Joe Biden bɛna na Donald Trump ka ɲangili sira ninnu taabolo kɛ a fadenkɛ gosibere ye kɛnɛ kɔnɔ. A tɛna dan ka Donald Trump lagosi k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ninjugu don dɛ, o bɛna kɛ danbelagosiw fɛnɛ ye a bolo. Aw kana ɲina fɛnɛ k'a fɔ ko nafolo tiɲɛna a bolo siɲɛ 6 ɲɔgɔnna la ka tɛmɛ. O bɛ a yira de k'a tɛ se nafolo baara de fɛnɛ na, nka a bɛ a yira de fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ min tun dalen don a la ne ka u jigi da a kan u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ labɛnni cogoyaw la, a y'olu bɛɛ de bila fili la. Trump ma sɔn ka jɔ a ka ɲangilikan ninnu na, wa a ye layidu di kɛ fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛna kiiri kɔsegin laɲiniw kɛ. Waati min na Joe Biden bɛ ka i mabɔ mɔgɔw la k'a ka barokɛnɛ sigi ni labɛnw sabati, Donald Trump tagara yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ dɔgɔkun laban waati ninnu kɔnɔna la. A yera Washington ani Philadelphie. A ma a ka pereseli dugu ka kɛɲɛ ni barokɛnɛ sigi nin ye. Ka fara o kan, waati waati a b'a a kɔkɔrɔmadonbagaw ɲininka ka hakilinaw la, u bɛ fɛ a ka Biden gosi cogoya minnu na kan. Ne ka kan ka kologɛlɛya de kɛ ka kɛ mɔgɔ jugu ye, ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'a ɲɔgɔn jamanakuntigi kolon fila ma ye Lameriki yɛrɛ tariku kɔnɔna la, walima n bɛ n yɛrɛ minɛ a la ka kuma to a bolo tila ni tila ka gɛlɛya kɛ. Republicainw ka cɛbɔ in ye sibiridon ɲɔgɔnnajɛrɛba nin tɔnɔbɔ kosɛbɛ ka hakilinaw jigin kɛ kalatalaw ye a ka hakilinaw kan. Donald Trump, Republicain cɛbɔ jamanakuntigi ɲini kalataw la. Kabini fanga tako tile fɔlɔw la, an bɛ foroba gɛnni de daminɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ Lameriki tariku kɔnɔna na. Choix t'an bolo. Biden ye taabolo dɔw bila sen kan ka kɛɲɛ ni Lameriki sigi yamaruya laɲiniw ye jamana bayan fanfɛla dancɛw la. A ye laseli kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na, taabolo dɔw bilali la sen kan min bɛ jamanadenya yamaruya fasodenw furuɲɔgɔnw ye sɛbɛn tɛ minnu bolo. A ka bɔliw senfɛ NBC jabarani so kan, Biden ka yɛrɛ kofɔ baara ɲɛmɔgɔ dankan ye jalakili bila Trump ani Republicainw kan ne u sen daliw ye baaraw kan ka u lajɔ. Mitch Landry, Biden Harris ka yɛrɛ kofɔkulu ɲɛma dankan. Gɛlɛyaw bɛ dancɛw la, u bɛ sen na kabini san 20 ka taa se fo san 30 waati ninnu ma. Kabini a ka fanga tali fɔlɔ, Joe Biden ye bayɛlɛmali tungaladenw ka gafe bila ka taa wasadenw ma, u ma fosi kɛ ka kɛɲɛ n'a ye. Ka fara tungadenw ka taabolow kan, mɔgɔw bɛ ka Biden ani Trump ka jaabiliw makɔnɔ gɛlɛya wɛrɛ camanw kan u ka barokɛnɛsigi fɔlɔ nin senfɛ, n'a ka kan ka waleya juin kalo nata tile 27 la Atlanta, Georgia.